Merci à l'ensemble instrumental national du Mali. Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, Madame l'épouse du chef de l'État, président de la Fondation pour l'enfance, Excellence, Monsieur le Premier ministre, chef du gouvernement, Mesdames et Messieurs les membres du gouvernement, Mesdames et Messieurs les membres des corps diplomatiques et des corps constitués, Mesdames et Messieurs, honorables invités, bonjour à toutes, bonjour à tous. Bienvenue donc à cette cérémonie de célébration du 8 mars, Journée internationale de la femme. Excellence, Monsieur le Président de la République, aujourd'hui, c'est un jour particulier puisque en ce 8 mars, nous célébrons le centenaire de la Journée internationale des femmes. C'est en effet le 19 mars 1911 que la première manifestation du genre s'est déroulée dans 4 pays, notamment en Allemagne, en Autriche, au Danemark et en Suisse. Ce jour, du 19 mars 1911, il y a à peu près 1 million de femmes qui ont eu à défiler dans ces différents pays et elles réclamaient, outre le droit de voter et d'exercer une fonction publique, elles exigeaient également le droit au travail, à la formation professionnelle et à la cessation de toute forme de discrimination. Ironie du sort, c'était le 19 mars et le 25 mars 1911, il y a un grave incendie qui est intervenu dans une usine à New York. Et là, ce sont 145 femmes qui ont perdu la vie. Et dès lors, les femmes ont intensifié leurs actions pour que vraiment leurs droits puissent être reconnus, pour qu'elles puissent jouir des mêmes droits que les hommes. Et c'est aujourd'hui donc le centenaire de cette journée internationale de la femme que nous célébrons au Mali. Et pour cette célébration chez nous, le programme de cette cérémonie est fort simple. Tout à l'heure, nous aurons droit à une prestation de l'ensemble instrumental national du Mali qui va vous souhaiter et qui va nous souhaiter la bienvenue. Après cette prestation de l'ensemble instrumental, nous pourrons suivre le mot de bienvenue du président de la délégation spéciale de la commune 4, M. Togola, mot de bienvenue à l'issue duquel le groupe Niogolon, qui nous accompagne chaque année, sera là pour nous présenter un sketch. Et après ce sketch, nous pourrons suivre l'intervention de Madame la ministre de la promotion de la femme, de l'enfant et de la famille, Madame Maïga Sina Damba, discours après lequel les femmes
vont vous rendre un hommage, Excellence, Monsieur le Président de la République. Quelle forme d'hommage? Nous le verrons tout à l'heure ensemble. Et après cet hommage que les femmes vont vous rendre, nous allons pouvoir suivre également la remise d'un document de plaidoyer qui vous sera également remis, tout comme 2 tableaux. Nous aurons l'occasion de vous donner les détails tout à l'heure. Et après donc cette remise du document, nous allons pouvoir vous inviter à la visite des stands, visite à l'issue de laquelle vous allez bien vouloir accorder une interview à la presse ici présente. Et à présent, j'aimerais vous donner le programme de cette cérémonie en Bambara avec Beka qui est à mes côtés. Ni sago jugu sago ala kan zago danye ale bi ala ka jamana ala ka ja azera foko la ala ka mene amasa foko la ala ka mene kira bonya kama sallallahu rasuli jamana nyema eni furmuso ministri nyema mawo ma bekenenga ministriu ane kata se jamana ma bato ma anga fuli be bela gilenye abishimla ni hakli jagabo imbaye ka fo ni sangeme ye mali muso togola do sangeme wuli ka jɔ haminango minnu bɛ musow la jamanaw ka ɲɛta la diɲɛ seleke naani ka basigi la o bɛ se ka sabati cogo di o wuli ka jɔ ninnu a kɛra i ka dɔn diɲɛ jamana caman na dakuruɲa kelen Allemagne jamana sen b'o la États-Unis jamana sen b'o la Autriche jamana sen b'o la musow y'a kanu diɲɛ ka ɲɛta bɛ se ka sabati cogo bi u yɛrɛ ka wuli k'u jɔ k'u dun k'u dɛkɛ ka dɔn k'a fɔ sosoro ka wuli caman kɛ cɛw fana kɔrɔ wasa basigi ni kelenya bɛ se ka sabati kelenya ni o ye damakɛɲɛ ye o ka na nka u bɛna ta an yɛrɛw ka musow ni o ye Mali musow ye u ma t'u kɔ u y'a kanu u cɛw kɛrɛfɛ u yɛrɛ bɛ se k'u sen don cogo di baaraw la nka o ni denbaya nɔfɛ baara tɛ kelen ye n'a fɔra baara furu laada bɛ sabati cogo min na olu b'o kan o b'a yira k'a fɔ damakɛɲɛ o bɛ cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ o de hukumu kɔnɔna na baaraw bolodari cogo min na ka ɲɛsin bi marsikalo tile 8 ma o taabolo filɛ nin ye i n'a fɔ karamɔgɔ Salifu y'a fɔ cogo min na sisan danni na ensemble instrumental an bɛ kɔrɔfɔ di ale ma waati kunkurunin ale bɛ duman gangu n'o duman cɛna ka bɔ yen an bɛ Bamakɔ sigida min na o ye commune 4 n'a ye kɔrɔfɔ bɛ di maire ma nisɔndiya min b'a la ka maaw bisimila ni foli kɛ ko ɲuman ye misi togola a b'o baaraw kɛ an ye n'o tilala ka foliw la sa ɲɔgɔlɔ dɔ bɛ bɔ an ye n'o bɛ bɔ i k'a dɔn k'a fɔ turupu ɲɔgɔlɔ mɔgɔw fɛ o ɲɔgɔlɔ in kalan bɛ a kɔnɔ kalan min b'a to an bɛ se ka misaliya caman sɔrɔ musow ka taabolow kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen muso min ni ale b'i k'a dɔn muso denmisɛnw ani du ka lahalaya kunna n'o y'u ka ɲɛtaa ko ɲuman bɛ se ka sabati cogo di madame Mayiga Sina Danba kɔrɔfɔ bɛ di a ma Mali muso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a b'a tɛrɛmɛsɛ tigɛ n'o banna ka bɔ yen sa musow b'a fɛ ka na bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa ma Amadu Tumani Ture i ye cɛsiri min kɛ jamana kɔnɔ i ye cɛsiri min kɛ ka ɲɛsin musow ma ka ɲɛsin denmisɛnw ma u ko k'o ni sigi man kan o ni makun man kan u b'a fɛ ka bonyamasegin k'i ye o bonyamasegin an b'a ka k'an ɲɛ cɔngɔ k'o kɔnɔ n'o bonyamasegin banna walan fila bɛ yen u bɛna ta ka d'i ma walan fila in bɛ fɛn jumɛn kan an tulo kɛrɛfɛ sigilen don k'o fana lamɛn n'o tɛmɛna ka bɔ yen laɲini dɔw kɛra gafe dɔw fana bɛ yan ka ɲɛsin o laɲini ma o bɛna ta ka d'i ma ko kura n'o bɛɛ lajɛlen y'i cɛ ka bɔ yen sa min ye ayiwa sugu fiyɛ dɔ ye o sigilen filɛ kɔfɛla in na i n'i ka maaw a bɛna yaala k'a ɲɛ da o sugu in kan fɛn jumɛn b'a kɔnɔ musow ka seko n'u ka dɔnko k'o bɛɛ lajɛlen si dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen an ka jamana ye a kunnafonidila a sɛbɛnnikɛla ni jatala a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ in kan u bɛna ɲininkali damadɔw k'i la a bɛ masala kunkurunin kɛ u bɛ dan sigi bi baaraw taabolo la cɛ ni muso maakɔrɔ fara denmisɛn kan karamɔgɔ Salifu ye min fɔ tubabukan la ni ma fili a kumabaw ye nin k'i kɔrɔ. Merci bien Beka, traduction fidèle en langue nationale bamanan. Excellence, Monsieur le Président de la République. Louis Aragon disait que c'est de la femme que venait la lumière. Et c'est de l'ensemble instrumental national du Mali que viendra la première prestation de cette cérémonie. L'ensemble instrumental, à vous s'il vous plaît. Ensemble instrumental, Kofa Bablo. Ensemble instrumental, aye Folicien de Jo, Moussou Togola Soumadaina. Mais ayi bamba muso ka gafe cilen kan fɔli ni muso ka kalan b'a la muso ka sɛnɛ b'a la nka hakili jagabɔ la an y'a yira k'a fɔ nakɔ sɛnɛ dɔrɔn tɛ muso ka sɛnɛ ye muso bɛ se ka kɛ ɲɔmasa ye a bɛ se ka kɛ kabamasa ye a bɛ se ka kɛ hali kɔɔri masa ye a bɛ se ka kɛ malo masa ye an y'o fɔ dɔnkili kɔnɔ ka tila k'a yira fana faamaw caman kɛra musow ye
nka hali bi n'aw tun bɛ se ka gafe kɛrɛnkɛrɛnlen dilan musow ɲɛ tuguni walasa musow ka ɲɛta bɛ sabati cogo min o fana bɛ jamana ka ɲɛta sabati ayiwa kuma ma ɲi da kelen na n bɛ dɔnkili di ensemble instrumental mɔgɔw ma merci.
Merci beaucoup à l'ensemble instrumental national du Mali pour ce titre dédié aux femmes maliennes. Excellence, Monsieur le Président de la République, il y a beaucoup de citations concernant les femmes, mais il y a une citation qui a particulièrement retenu notre attention en ce 8 mars. Et cette citation vient d'un homme de paix, un grand homme